de sigilen bɛ jamana kɔ kan I b'a fɛ ka I sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ no cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunnen do so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de do a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sefa wari 4,400,000 ani 100,000 ye I bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima I bɛ se ka sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali I ka terrain o sarali la sa I bɛ se ka I ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima I bɛ se ka jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ I bolo I bɛ se ka I ka so jɔ I kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na I bɛ se ka I sen no tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nazarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka I ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari 15,000,000 la ka taa se sefa wari 17,000,000 ma I bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma Utukalo tile 30 ye san 2022 anw minnu b'a filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkana ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya o la n b'a dɔn nin wagati na a b'a fɔ ko kunnafoni o famana ka tɛmɛ Mali kunnafoni ale jabarani o sanfɛ tiɲɛ don anw yɛrɛ ka laɲini tɛ wa an yɛrɛ sego tɛ ka sababuya kɛ nin wagati na baara ale ganenba don an ka studio o kɔnɔna la yan nɔ an bɛ baara kɛ walasa aw bɛ se ka image ɲuman ni ka o sɔrɔ cogoya min na ka o lajɛ an b'o baaraw de la an ka studio kɔnɔna la nin wagati n'Ala sɔnna ma don n'a natɔ la timɛ yɛrɛ aw bɛna ka na ni ka an ka studio kura ale yelen kura ka o ye aw bisimila kunnafoni a waati sera kunnafoni daminɛ la bi an ka ministriso min bɛ nɔ ni ale ɲɛcinin bɛ an ka kalanko koɲɛw masa u ye sɛbɛnfura bɔ ni k'a yira k'a fɔ ko u dusukun kɔni tɔɔrɔlen don k'a sababuya kɛ sirabakan kasara kɔni ale ye bolimafɛn dɔ sɔrɔ min ni ale kɔni tun kelen don ka kalandenw ni o ye lakɔli karamɔgɔ kalandenw ye ka olu ta n'olu tun bɛ ka u kunda kan ka ba o kan sirabakan kasara in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye sa ni ka maa 8 ka olu kɔni bɔnɛ u ni na a maa 8 na sa lakɔli karamɔgɔ kalanden kelen o tun bɛ a la fo ka taa se denmisɛnnin fitinin kelen fana tun b'a a la sirabakan kasara in yɛrɛ kɛra utukalo tile 27 san 2022 maa minnu bɛ yen nɔ sa ni olu kɔni joginna olu ta teliyara ni ka taa n'olu ye lapitaniso la sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ sa ni k'a lajɛ ni baasi ma u sɔrɔ u kɔni ye olu bila ni ka taga n'u ye u ka so minisiriso ale ni a kɛrɛfɛmaw u y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni ka nin dusukun tɔɔrɔ in kɔnɔna la u bɛ dɔw kɛ ka taga banbagatɔw olu somɔgɔw olu yɔrɔ la ani maa minnu bɛ yen nɔ sa ni olu fana joginna Ala ka nɔgɔya kɛ olu ye bozow ka dugu ni o ye meru ani konkuru ye sa meru ni konkuru ni dugu fila kɔni bɛ Masina o mara la ni dugu fila ko fɔlen kɔni u ye sigi ka bɛn ni ka o kɛ bi utukalo tile 30 san 2022 san 64 kɔfɛ ni dugu fila ninnu kɔni yɛrɛ kun ti ɲɔgɔn kan fɔ u sinankun ni o ye dɔgɔnɔw ye sa olu de kɛra sababu ye sa ni ka se ka ni dugu fila ninnu ka bɛn ka kuma ni ka o kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ Ala ni sinankuya jɔn bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la ni bozo ninnu yɛrɛ kɔni u ka kɛlɛ ale sɔrɔla fɛn min ye mɔnikɛyɔrɔ o de la mɔnikɛyɔrɔ min ko do sa o de ye fleuve du Niger ye min n'ale bɛ wele ko fara jalani a kɛlɛ yɛrɛ a kɛra wagati min na o de ye juin kalo tile 28 san 1958 ni nin dugu fila maa ninnu kɔni datigɛlen don ɲɔgɔn na u ti kuma ɲɔgɔn fɛ fɛn min ye nin dugu politikimaw ye ka taga se a sɛbɛnfura ɲɛnabɔmaw ma Masina n'a Lamini o kɔnɔna la olu kɔni nisɔndiyara kosɛbɛ nin dugu fila ka bɛn ka fɔ o kɔnɔna la Masina préfet ale y'a yira k'a fɔ ko bolonɔbila sɛbɛn o bɛna kɛ nin bɛnkafɔ ye ale kɔnɔna la sa septembre kalo tile 22 nata in na san 2022 an bɛ se k'a fɔ ko tare bɛn ma fɛn min ɲa kɛlɛ tɛ o ɲa sinankuya ale ye anw ka jamana ale taabolo kɔrɔ ye
Dɔgɔjɔla dɔw bɔtɔ u ka dɔgɔjɔyɔrɔ u la sa ni o ye banaba dɔgɔ ye maa mana fɛntigi dɔw kɔni kɛra sababu sa ni ka ninnu bolofɛnw ni ka u minnu la kunu tɛnɛ utukalo tile 29 a kɛra dugu min sa o de ye Jaturubugu ale ni Ganu ni ɲɔgɔn cɛ serebolomaw ka fɔla sa ko ni maa ninnu kɔni tun bɛ bolimafɛn sen 2 o de la u ye dɔgɔjɔla ninnu kɔni ka nafolo caman ni ka o de minɛ ka taga ni a ye sɛgɛsɛgɛliw kɔni dayɛlɛ la tɔnbolomaw olu ka yɔrɔ la walasa ka se ka nin ko in ka a sidɔn. Ni wagati na fɛn min ye kabakɛnɛ ye ale sɔngɔ kɔni jiginna kitana lamini o kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye kabaden 3 ye ni wagati na ale kɔni bɛ ka feere sefa wari dɔrɔmɛ 40 a den wɔɔrɔ o bɛ ka feere sefa wari dɔrɔmɛ 100 u ka sugu kɔnɔnaw olu la kabasanaw olu y'a yira k'a fɔ ko nin sɔngɔ kɔni ko nin ka fusa dugulamaw olu kɔni bɛ ka kaba ni ka ale dun ka sababuya kɛ dɔ bɔra a sɔngɔ la. Ambeta yanfuila natara yanfuila ambeta karatu ale be wasulunbale be yanfuila o lamini na serebolomaw ka falasa ko sokoroba do o de kɔni jɔlen bina a yɛrɛ ma so min yɛrɛ sa ni a maw yɛrɛ kɔni tun bɛ ka u dɛrɛ da kɔnɔ walasa ka se ka samiya ni ka ale latɛmɛ a bina utukalo tile 28 san 2022 so in kɔni bini kɛra sababu ni ka maa 5 ka olu bɔnɛ u ni na a maa 5 kɔni na denmisɛn 4 minnu n'olu si bɛ t'i jɔ san 5 ka taa se san 3 ma olu kɔni tanyana a kɔnɔna la u ka tɔnbolomaw fo ka taa se dugu ɲɛmaw ma sa olu kɔni wulila ni ka taa u ɲɛda ni tiɲɛni nɔ in kan. An balima minnu bɛ yen nɔ ni karogɛlɛn diinɛ tigilamaw kɛra sababu ye ka olu bɔ u sigiyɔrɔ la n'u kɔni bolila ka na u sɔrɔla donyɔrɔ kɛ an ka faaba kɔnɔna o ye nin wagati in na a maa bɛ t'i jɔ maa 1000 bɔɲɔngo u la u kɔni bɛ fɛn min ye falajɛ ale yɔrɔ ka taa se santrema bilen sogonigɔkaw olu fɛ yen nɔ u dagalen bɛ o yɔrɔ kofɔli ninnu na ni maa ninnu kɔni kelen don ka welewele dabila an ka jamana marabagaw ma k'a fɔ olu kɔni bɛ gɛlɛyaba la u sigiyɔrɔ u la ka sababu kɛ baloko dɛsɛ o bɛ u la u sigiyɔrɔ la ani a ɲɔgɔnna caman ka taa se baɲumankɛtɔn maaw ma u ye weleweleda bila bɛɛ ma ko bɛɛ lajɛlen ka se ka dɛmɛ don u ma u ka laɲini belebeleba ye fɛn min ye o de ye u bɛ se ka segin ka taga u ka duguw la cogo min na walasa u bɛ se ka ni lafiya o sɔrɔ. Sanji ale kɔni bɛ ka tiɲɛni ni ka o kɛ saga a n'a ka wagati an bɛ taa burɛmukaw olu fɛ yen nɔ sanjiba ale kɔni nana burɛmu o kɔnɔna la sa min n'a kɛra sababu ye ka du 100 ka o de bin du 100 in kɔni binnen sa a kɛra sababu ye ni ka ni dusukasiba ka o lase dutigiw olu kɔni ma burɛmu ni ale bɛ Gawo mara o la sa a yirala k'a fɔ fɛn min ye nin so binko in ye sa ko maa minnu bɛ yen nɔ sa n'olu ye baɲumankɛw ye olu kɔni ye dɛmɛ ta ni ka dutigiw olu sɛgɛrɛ dutigi minnu ni olu ka du kɔni olu tora ni ji walankata in o la an bɛ dugawu kɛ halisa ala ka bɛɛ lajɛlen kisi sanji ale kɔlɔlɔ ma. Alisa an bɛ togo sanji ale walankatali o kɔnɔna la n'o ye o kibaruyaw ye utukalo tile 25 san 2022 Mopti gouverneur ale kɔni sɛbɛn fura bɔ ni o ye colonel Abbas Dambele ye k'a ɲini dugulamaw bɛɛ lajɛlen fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya sa maa minnu ni olu sigilen bɛ jidaw olu la bani ali sufara o kɔnɔna o la sa ko maa minnu bɛ jidaw la bɛɛ lajɛlen ka wuli ka bɔ jida la k'a sababu kɛ ji ale bɛna walankata don n'a nataw la a walankatatɔ a kana se ka maaw n'u ka denbayaw ni ka u sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya ka tila ka taa ni u bolominɛw ye. Dɔgɔkun tɛmɛnen na fɛn min ye lakaw ka du o kɔni kɔnɔna ye n'o bɛ an fɛ yan faba kɔnɔ la Sikurani kɔnɔna o la sa ni du kofɔlen kɔni u ka denmisɛn 5 olu de kɔni tanyana piscine ji o la n'o ye nanzara olu ka ji dilannen ye du kɔnɔnaw olu la sa u kɔni denmisɛn ninnu ye jateminɛ de kɛ u ka so kɔlɔsiba min ni ale ye maakura ye sa u ye ale la kɔlɔsi wagati min na ale hakilina kɔni tɛ u kan ni denmisɛn ninnu kɔni taara u cun piscine ale kɔnɔna la ka sɔrɔ u tɛ se ji yɛrɛ o la maaw hakili bɛ taa u ma wagati min na sa o y'a sɔrɔ denmisɛn ninnu kɔni 5 bɛɛ tanyana piscine ji ale kɔnɔna la u kɔni ye u suta ni ka taga n'a ye Gabriel Touré ale su maraso o kɔnɔna la sibiri tɛmɛnen sa u y'u ka janaja ni ka o kɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka baara dali nɔgɔyaw ye ala k'an kisi ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.
kunnafoni jabaran lajɛba o kunnafoni dabaran tun bi anw bolo kɔrɔ bi ni k'a da o kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan o de tun ye nin hakilila aw ye faamuyali sɔrɔ an ka bi kunnafoni olu la kunnafoni yana an k'a datugu aw bɛɛ b'a kalama k'a fɔ ko tunga lafiya ale de ye anw ka kunnafoni ale jukɔrɔma dondoba ye tunga lafiya min n'a kelen don k'anw ka kunnafoni ni k'a ta k'a da kun sanga a n'a ka wagati a tɛ sɛgɛn a tɛ ɲina tunga lafiya ma o ko k'a da o bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ ko fɛn min ye terrain de bɛ e maa min bolo a bɛ wagati jan bɔ i t'a dɔn i bɛ n'i ka terrain ni k'a jɔ cogoya min na terrain a papier ye titre foncier de ye walima permis d'occuper de bɛ a la i bɛ se k'a ta k'a di tunga lafiya ma o ma o b'i ka terrain jɔ k'a ban pewu ni k'a d'i ma nin wagati in na duplex ale kɔni fara ale papier o minɛli o banna u ka tɔntini o kɔnɔna la n'an k'o ma ko tɔn duplex ma olu ka papier o dafara n'o y'u ka tɔntini sisan nin wagati in na yɔrɔ min ma dafa sa o de ye villa simple ye n'an k'o ma 3 chambre salon o de ma dafa fɔlɔ tɔn o kɔnɔna la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ e ma min bɛ fɛ ka i sen don tunga lafiya ma olu ka sojɔ tɔn o la a ka nɔgɔn ni fɛn bɛɛ lajɛlen kalo kɔnɔ i bɛ se fo wari 76,000 ni ka o de bɔ walasa i ka se ka don u ka tɔn na kalo o kalo n'i y'o sara kalo duuru o kalo duuru maa kelen ka so tile o bɛ ta ni k'a d'i ma a jɔlen k'a ban pewu tunga lafiya ma u ka baara ale bɛ kɛ jɛlenya ani kilennenya o de kɔnɔna la baara o baara yana aw k'a daminɛ aw ta seere boloma o de fɛ yen nɔ n'an k'o ma ko notaire aw ta bolonɔ bila sɛbɛn ni ka o kɛ yen nɔ aw ka sɛbɛnfura bɛɛ mara notaire ale de fɛ yen nɔ fo ka taa fɔ ko contrat banna aw ni tunga lafiya maaw ni ɲɔgɔn cɛ notaire ale bɛ aw ka seereya o jigiya o ma tunga lafiya ma u ka baara kilennenya ani jɛlenya o dɔrɔn de don nin wagati in na e maa min bɛ yen nɔ k'i bɛ fɛ ka 3 chambre salon ni k'a jɔ i ka terrain o kan a ka nɔgɔn ni fɛn bɛɛ ye i sen don tunga lafiya maaw ka sojɔ tɔn na n'an k'o ma ko pari ni wari jɛlen fana b'i bolo a dafalen bannen pewu sojɔ wari i b'o fana ta ka di tunga lafiya maaw ma b'i ka so jɔ k'a ban pewu ni k'a tile ta k'a d'i ma wa n'a dɔɔni de fana bɛ i bolo ka sɔrɔ i tɛ fɛ k'i sen don tɔn o yɛrɛ la sa o fana si tɛ baasi ye i b'o fana ta étape par étape u b'i ka so jɔ k'a ban pewu ni k'a d'i ma tunga lafiya a nana tungarange olu lafiyali de kama o tuma aw k'an bɛn sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan